mashallah n bɛ aw fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ la mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ k'an lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka dugawu kɛ jamana in halisa Ala ka jamana in kolo suma ka a kisi a jugu tɔɔrɔ ma ni sago jugu sago Ala k'an bɛ sago kan ye ensuite ka tila k'a fɔ bɛɛ ye an bɛ waati minnu fana la jamana in mago bɛ a den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ la inshallah. D'accord, Dirisa foli diyara an ye an bɛ i yɛrɛ fo sabula n'an wulila wagati o wagati ka s'i ma i b'an reçoit an bɛ fo la k'i waleɲuman dɔn. Dirisa a kɔni a bɛ ni ka tile 15 ɲɔgɔnna bɔ fɛn min ye an ka Mali armée ye wulikajɔ ta ka Kidali région ka reconquête k'a daminɛ yala bi an bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ niveau jumɛn de la i bɛ se k'i da don min na k'o fɔ maliyɛnw ye. Yani ka n da don armée la ka n da don reconquête la n bɛ fɛ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an jɛɲɔgɔn ni an balima n'o ye Sidiki Kuyate ni o ye Yɛrɛwolo porte-parole général ye Ala ye a wolobaga kalifa minɛ a la kunun janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunun an bɛ dugawu don kɛ banbatɔ ye Ala ka yafa ma k'a dayɔrɔ suma a taara ka fɛn minnu to a kɔ Ala ka barika don olu la Sidiki min yɛrɛ ni a bɛ sariya ka bolo ka nin waati na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka fiɲɛ bɔda nɔgɔya ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen muso fana jiginna ni o ye Sidiki a muso fana jiginna an bɛ dugawu kɛ den fana Ala ka na kan jan Ala ka fara jamana kɛlɛkɛcɛw kan Ala ka den sɔn sababu ɲuman kunnandiya ani garijɛgɛ ɲuman na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an ka tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ni o ye Adama Ben Jara Ben le cerveau ka dugawu fana kɛ ale fana bɛ kɛɲɛyɔrɔba nin waati na a fana bɛ sariya ka bolo kan ka dugawu kɛ Ala ka fiɲɛbɔda nɔgɔya a fana ye o fana kɔfɛ ka dugawu kɛ Ala ka lafiya di u bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛlen kɔfɛ ka dugawu don kɛ an ka fintigilaka fɛn fɛn bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nin waati na ka dugawu k'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka tila k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka dugawu kɛ an ka fintigilakaw ye mɔgɔ si kana saliya min seko ye min ye i bɛ sigiyɔrɔ min na i bɛ diinɛ o diinɛ la bɛɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye nin waati na parce que waati minnu don waati kɛrɛnkɛrɛnnenw don waati gɛlɛn fana don maintenant ni an ko an b'an da don an ka fintigilakaw ka lahala la terrain sanfɛ c'est pas la peine an ka hakililajigi caman kɛ nka fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye ONU ye o ka bolofara min bɛ yen n'o ye conseil de sécurité ye o de ye sariya dɔ ta n'an b'a fɔ a ma ko résolution o résolution ni o ye 2690 Mali kelen kɔ k'a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA ka taa donc o résolution in taara ko MINUSMA ka taga ni MINUSMA bɛ taga ko ani Mali ɲɛmɔgɔw ka jɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma ko sigi ka kuma MINUSMA sigilen don yɔrɔ minnu na u ka yɔrɔ ninnu segin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma a bɛ segin don minnu ni waati minnu cogoya min na an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ni MINUSMA ɲɛmɔgɔw k'o kuma kɛ o hukumu kɔnɔna la commission damadɔni sigira commission min bɛna ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ MINUSMA la o commission bɛ yen commission dɔ fana ɲɛsinna MINUSMA fana tun bɛ ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw ye n'o ye kɔlɔnsen walima nakɔ ensuite fɛn sugu ninnu commission dɔ fana sigira o fana kan ensuite commission dɔ fana sigira sécurité fana kan ni o ye MINUSMA fintigilaka ninnu ka tagali donc MINUSMA fintigilakaw ka tagali commission min sigir'o kan o commission de jaabi kɛra MINUSMA ka kan ninnu dili armée malienne ma k'a kɛ phase 2 ye phase fɔlɔ an hakili la o boucler la maintenant phase 2nan o bɛ Kidali région bɛɛ ale la donc armée wulilen ka a kun da o yɔrɔ ninnu de kan terroriste wulila k'a fɔ ko armée o yɔrɔ ninnu kana di armée bɔ bɛ k'a fɔ k'u bɛ armée bali ka taga a yɔrɔ ninnu na donc convoi min wulila Gao a taara se fo Anefis ensuite an ka fintigilakaw taara Tesalit ani Hagelok donc u bɛ makɔnɔni de la sisan nɔ u ni MINUSMA ka falenfalennikɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa nin yɔrɔ ninnu tile bɛ di an ma o ma kalo nata ni o ye novembre ye fɛn min ye Kidali o kan o tile bɛ di an ka mɔgɔw ma bɛnkan kɔnɔna la an ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ye jumɛn ye o ye MINUSMA bɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la a b'a di Mali ɲɛmɔgɔw de ma a tɛ di terrorisme ma dɛ a tɛ di rebelle ma a bɛ di Mali ɲɛmɔgɔw de ma
wa ni MINUSMA bɛna wuli ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ fana la ani Mali ɲɛmɔgɔ de bɛ bɛn a kan an bɛ wuli ka bɔ nin yɔrɔ na nin don a bɛ na an bɛ clé di aw ma nka an y'a ye k'a fɔ ko comment dire la ANEFIS kɛlɛ min kɛra ni terroriste y'a essayé k'a fɔ k'u bɛ sira d'an ka mɔgɔw ɲɛ pour que an ka mɔgɔw kana se ka se Kidal, Aguelok ani Tessalit o kɛlɛ min ni an ka armée ye sebaaya sɔrɔ an y'a ye à partir de là communication dɔ kɛra dɔ kumana jɔn kumana Faransi ministre min ɲɛsinnen don u ka finitigilakaw ma n'o ye Sébastien Lecornu ye o Sébastien Lecornu budget armée ka budget o kuma senfɛ Sénat kɔnɔna la a ɲiningara Sahel la a ɲiningara Mali ni Niger ni Burkina la a ko bon ko Mali kɔni ko mɔgɔ k'u sigi ni a ye dɔgɔkun nataw ni kalo nataw la ko Mali bɛ tila fila ye est-ce que bɛ ka faamu c'est même la première fois parce que audition ninnu a bɛ kɛ direct de la depuis audition daminɛ u b'a fɔ ko a bɛ kɛ direct la wa a bɛ bila bɔlɔlɔ fana sanfɛ mais a kelen ka nin kuma fɔ n'aw taara YouTube sanfɛ a b'a ye à partir de là a ka kuma tɔ u ye audition diffusée jɔ o yɔrɔ la ensuite a tilalen Maliko kuma na waati min na u ye audition tɔ k'a la parce que yan'a ka kuma yɛrɛ daminɛ a ko ale bɛ ka Sénat de ta fɔ a ye sisan mais k'u ka service de renseignement ko ale ye détail bɛɛ di olu ma kelen kelen k'a ban mais ko ale yɛrɛ kamana ganna parce que k'ale ye détail minnu di olu ma ko dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ journal ni fɛnw kɔnɔna la donc ale kelen ka o kuma fɔ waati damadɔni o kɔfɛ an y'a ye MINUSMA ka mɔgɔ minnu bɛ Kidal ni ensuite ni an ka ni aw hakili b'a la février 2019 ou bien 2020 à l'époque jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen o ye ɲɔgɔlɔn dɔ labɛn ko force armée reconstituée walasa a ka fɔ dɔrɔn parce que waati ni mɔgɔ min hakili b'a la waati kɛlɛliko kuma bonyana kosɛbɛ maliyɛnw fɛ ani accord ko kuma bonyana maliyɛnw fɛ donc pour que ka comment dire la ka maliyɛnw nɛgɛ a ka fɔ maliyɛn ye ko an taara Kidal u taara fɛn dɔ bila sen kan ko force armée reconstituée o waati an y'a kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ko ka an ka sɔrɔdasi régulier olu dɔw ta ko ka groupe armé minnu bɛ Mali ka fanfɛ k'olu dɔ ta ensuite ka SEMA fana sɔrɔdasi dɔw ta ko k'olu saba fara ɲɔgɔn kan ko ka to k'olu bila Kidal ni ma fili kan 1 de don ni ma fili ko ka to k'u bila yen u bɛ bila yen mais ni an ka mɔgɔw bɛ taga ni arme lourde tɛ se ka taga wa n'u taara fana u tɛ se ka patrouille kɛ n'u taara fana u bɛ to so de kɔnɔ MINUSMA b'olu kɔlɔsi ka mɔgɔ tɔ minnu fana b'o kan kɔnɔ k'olu kɔlɔsi donc depuis olu taara fo bi olu sigilen de bɛ yen ten u tɛ patrouille kɛ u tɛ foyi kɛ donc olu ka kan ɲɛma MINUSMA ka poste avancé dɔ tun bɛ yen donc c'est comme si o poste avancé in o de tun bɛ force armée reconstituée mɔgɔw ka kan ka sécuriser bɛnkan min bɛ ani MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ o ye MINUSMA sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ la n'a bɛ wuli ka bɔ yen don min na a bɛ an ka mɔgɔw de wele an bɛ wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na parce que anw ma da MINUSMA la donc a fɔra ko MINUSMA kana wuli ka bɔ yɔrɔ si k'a sɔrɔ ani an ka mɔgɔw ma sigi a ma wuli don fɔ ani a wuli heure fɔ ani a ka kɛ an fana jɔlen ɲɛna o de ye jɛlenya ye donc maintenant a bɛ a ye Faransi ministre kumalen ka nin kuma in fɔ waati damadɔni o kɔfɛ MINUSMA ka poste avancé min tun bɛ Kidal u balila ka wuli ka bɔ yen k'a sɔrɔ ma foyi fɔ mɔgɔ ye mais n'i ye ko kɛcogo ye i b'a ye k'a fɔ ko terroriste minnu tun bɛ yen olu kɔni informé la kunnafoniya kun dilen don olu ma parce que MINUSMA y'a ka poste avancé wuli yɔrɔ min na ani terroriste ka avancé kɛ ka na k'a fɔ k'u bɛna ka na a si ma kɔrɔ ani si i y'a ye donc o ta kɛra ensuite Tessalit fana o ɲɔgɔn kelen o y'o fana kɛ u m'u sara an ka finitigilakaw la u ma fɛn fɔ an ka finitigilakaw u ma fɛn fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye o poste avancé kelen minnu fana tun bɛ yen surtout u bɔlen a kalama k'a fɔ ko Mali armée taara ni a ka élément dɔ ye élément minnu kan ka k'an minɛ olu tagalen jigi yen nɔ olu jiginna don min na o dugusajɛ u ka poste avancé minnu fana tun bɛ Kidal fɛn Tessalit MINUSMA ka poste avancé minnu tun bɛ yen alors que an ka armée tun bɛ yen déjà an ka armée bɛ sur place donc n'u tun tɛ ɲɛ o poste avancé ninnu n'u bɛ wuli ka bɔ yen u n'an ka finitigilakaw de tun kan ka taa ɲɔgɔn fɛ premièrement constat de bɛ kɛ k'a lajɛ fɔlɔ i m'a fɔ ma MINUSMA ka poste wulila ka bɔ nin yɔrɔ in na poste wulila sɔrɔdasi minnu bɔra u bɔra ka yɔrɔ to cogo di i m'a fɔ ma mɔgɔ joli tun bɛ yen wa mɔgɔ joli wulila ka bɔ yen installation fana la minɛn jumɛn ni minɛn jumɛn de kun sigilen bɛ yen
o fana wulila cogo di donc n'an ka mɔgɔ kun kan ka taga o ɲɔgɔn fɛ o poste fana wulitɔla k'o kɛ mais u y'an ka mɔgɔ to kan kɔnɔ ka bali k'o poste ninnu fana wuli i m'a faamu o poste ninnu fana wulilen an ka mɔgɔ bɔ a kalama waati min na a y'a sɔrɔ terroriste ninnu fana nana ka n'u sigi o poste kelen fana na tuguni i m'a faamu donc c'est comme si u y'a dab'a kama quoi ka yɔrɔ bila joona pour que parce que u b'a dɔn Mali kɔni ta o jɛlen don kan bɛ di Mali ma donc maintenant pour que ka ninnu fana gɛrɛ donc u ye poste fana avancé donc ninnu fana nana terroriste nana ka n'u sigi o yɔrɔ la terroriste nalen o sigi o yɔrɔ la u ma dan o ma Faransi radio so ni a télé so u ye o labila a terroriste ninnu ye donc olu bɛ taga kuma ye fo journaliste dɔw b'u yɛrɛ kɛ terroriste ka porte parole ye ko nin terroriste k'u nana u sigi poste avancé ninnu na de walasa ko Tesalit an ka fintigilakaw ka pankuru minnu bɛna jigin walasa ko ni pankuru ko k'a bɛ jigin bɛɛ terroriste ka se ka pankuru ninnu ka se k'a bombarder est-ce que vous comprenez donc u y'o kuma fɔ kunun ni kunnasini bɛ u y'o kuma kɛ u fɔli la u ka radio n'u ka télé n'u ka fɛnw na donc u y'a fɔ togoya min kelen na u y'a essayer k'a fɔ k'u b'a kɛ o togoya kelen de la bi an ka fintigilakaw ka pankuru fana jigintɔ la u y'a essayer k'a fɔ k'u b'o fana bɔ ni mugujugu ye walasa ka se ka pankuru in k'o bali ka jigin parce que u b'a dɔn différence beleleba fila min beleleba min bi ani u ni ɲɔgɔn cɛ bi ni minɛcogo t'o la n'o bɛ ka sɛbɛnaya fanba di an ma o ye sanfɛ kɛlɛ pankuru ni drone i m'a faamu donc n'u sera ka t'u sigi aéroport kɛrɛfɛ i m'a faamu ka pankuru bali ka jigin ou bien ni pankuru min jigira k'o bɔ donc a bɛna digi an ka kɛlɛkɛlaw la donc o de la MINUSMA y'a dabɔ a kama ka poste avancé minnu ka surun aéroport la k'o abandonner pour que ka se k'a di terroriste ma u ka t'u sigi donc u taar'u sigi yen nɔ fana an ka mɔgɔw jigintɔ la u y'a essayer k'a fɔ k'u b'o bɔ mais comme déjà an ka mɔgɔw ye précaution ni fɛn caman ta donc mɔgɔ minnu taar'u sigi yen nɔ u ye comment dire u ma se ka avion tiɲɛ mais an ka fintigilakaw ka sanfɛ avion minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ o poste fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ ni MINUSMA y'a abandonné ni terroriste taar'u sigi an ka mɔgɔw y'a poste bɛɛ détruit i m'a faamu mɔgɔ kun bɛ yen nɔ u y'a détruit ka tila ka mɔgɔ minnu kun bɛ yen nɔ k'olu neutraliser et ni fintigilaka y'a f'i ye a ka communiqué la k'a ye fɛn fɛn neutraliser a bil'i kunna ko ni mobili don fo ka taa buru fiyɛra a tɛ boli bilen ni hadamaden fana don fo ka taa buru fiyɛra i tɛna tigi ye ɲɛna tuguni o de ye neutraliser le quoi c'est à dire o kɔrɔ ko ka bɛɛ a tigi tɛna mɔgɔ tɔɔrɔ tuguni a tigi tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ tuguni a fɛn sinama tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ tuguni quoi ni ko hadamaden kɔni tɛna mɔgɔ tɔɔrɔ fo ka taa buru wuli la o kɔni kɔrɔ ko k'a tɛ n bilen de sinon tant que hadamaden kɔni bɛ yen nɔ a bɛ tɔɔrɔli kɛ quoi donc o de ye neutraliser le ye donc u y'o fɛn ninnu neutraliser donc o la mɔgɔ kan ka faamu ni Faransi ministre ye déclaration min kɛ ani MINUSMA ka acte a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i m'a faamu processus de don u bɛ ɲɔgɔn dafa de i m'a faamu parce que a b'a fɔ waati min na a b'a dɔn terrain kan ale fana bɛ ka min labɛn. Non, dasago fɔ tɛ. Non, dasago fɔ tɛ dɛ. U bɛ ka baara min kɛ a b'o de dɔn. I m'a faamu wa? Parce que en réalité minnu bɛ terrain kan n'an bɛ k'u wele ko terroriste u tɛ marifa dilan u tɛ wari dilan u tɛ sanu dilan i m'a faamu wa? U tɛ foyi kɛ mais kɛlɛ bɛ kɛ u tɛ ban wa marifa b'u bolo sisan nɔ hali u bɛ se ka an ka pankuru bɔ ni marifa min ye DCA b'u bolo. O DCA dun ye fabrication française de donc Faransi b'a dɔn a ye kɛlɛkɛminɛn min d'u ma a b'a dɔn a nana ni mercenaire hakɛ min a b'olu dɔn i m'a faamu wa et puis ala bɛ ko in na quoi ala bɛ ko in na a jateminɛ dɔrɔn nin kɛlɛ bɛɛ bɛ wuli waati min na a y'a sɔrɔ Bazoum tɛ Niger bilen imagine Bazoum kun ka sɔrɔ Niger frontière b'a ni Bazoum ni ɲɔgɔn cɛ an ka mɔgɔw kun ka fɔ k'u bɛ taa Tesalit ni Bazoum ka sɔrɔdasi bɛɛ kun ma ban an kun tɛ se yan ni fils i m'a faamu wa mais ala ye Bazoum bɔ yen an ka mɔgɔw bila ka taga fɛn donc a ma kuma fu fɔ dɛ o de la maliyɛnw kan ka wuli k'u jɔ quoi en réalité kɛlɛ min daminɛnen filɛ ne Kidali kɛlɛ dennin tɛ parce que Mali dɔrɔn kɛlɛ tɛ quoi i m'a faamu wa Mali dɔrɔn kɛlɛ tɛ non Mali dɔrɔn kɛlɛ tɛ non ni ko Mali n m'a fɔ ko Kidali tɛ Mali ko n ko Mali dɔrɔn kɛlɛ tɛ quoi kɛlɛ min don a bɛ taa au-delà du Mali quoi i m'a faamu wa parce que Sahel ka perdu occidentaux bolo à jamais o kɛlɛ b'a la o gulolen de bɛ kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ sisan nin waati na i m'a faamu wa Sahel o ka perdu à jamais o kɛlɛ bɛ yen donc olu ka influence fana ka ban an fɛ yen o fana bɛ dépend nin na quoi i m'a faamu parce que ni Mali ye n'an ye n taara an sigi ka terroriste gɛn ka bɔ Kidali don o don k'an sigi yen k'an sigi k'an fɛrɛ Tesalit k'an fɛrɛ Aguelhok d'abord n'an fɛrɛ k'an sigi Tesalit avion foyi tɛ se ka tɛmɛ Sahel fɛ bilen ko anw tɛ avion min ye a tɛ se ka yɛlɛ a tɛ se ka jigin a tɛ se ka tɛmɛ k'a ɲɛ t'a la Tesalit i m'a faamu wa
donc a ti avion dɔrɔn dɛ hali drone furtive a bɛɛ i m'a faamu c'est comme si n'i sigi Tesalite bɛ n'a fɔ dugukolo univers yɛrɛ dancogo la diɲɛ yɛrɛ dancogo la Tesalite de zone c'est à dire zone min don a bɛ n'a fɔ n t'a dɔn n bɛna expliquer cogo min na quoi sur le plan géographique n'i bɛ Tesalite quoi i bɛ diɲɛ fan caman ye quoi o ye Tesalite yɛrɛ position ye quoi i m'a faamu donc n'an sera k'o minɛ ka Kidali minɛ terroriste la k'an sigi yen terroriste fanga bɛ dɔgɔya Burkina o fanga bɛ dɔgɔya Niger i m'a faamu parce que renfort fɛn fɛn bɛ don a bɛɛ bɛ don nin fanfɛla ninnu de fɛ quoi i m'a faamu o de la min na n k'i ma n ko kɛlɛ n ko ça va au-delà du Mali n ko Mali dɔrɔn kɛlɛ tɛ terrorisme i b'a dɔn fɛn dilannen kɔni don an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan diɲɛ terroriste fɛn jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko terroriste jɛkulu don a bɛɛ bɛ Mali kɔrɔnfɛla la nin waati na a bɛɛ bɛ yen État islamique bɛ yen n'o ye EGS ye fɛn bɛ yen Jini bɛ yen i m'a faamu Boko Haram bɛ yen Shebabu bɛ yen Nigéria tɛ dɛ min ka Somali de fana f'i ye tan nɔ Shebabu bɛ bɔ Somali de Boko Haram ye Nigéria ye Shebabu ye Somali de olu bɛ yen Syrie terroriste minnu bolila ka bɔ Syrie n'u taayɔrɔ ma sɔrɔ la olu nana i m'a faamu Libye terroriste minnu bɛ Libye olu nana i m'a faamu u bɛɛ nana i m'a faamu donc c'est comme si an bɛ ka diɲɛ yɛrɛ occidentaux ye monstre min dilan ko terrorisme c'est comme si anw bɛ ka u ka diɲɛ monstre dilan anw kɛlen bɛ k'a kɛlɛ sisan nɔ quoi donc c'est comme si an bɛ ka nin organisation kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɛlɛ n ye groupe fɛn fɛn tɔgɔ f'i ye jamana dɔ b'a groupe kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i m'a faamu donc c'est comme si an n'o jamanaw fana bɛ ɲɔgɔn na i m'a faamu donc rébellion minnu ni fɛn minnu fana bɛ k'u yɛrɛ fara a kan donc olu fana jamana dɔ b'olu fana kɔfɛ i m'a faamu o ye kelen filanan ye jumɛn jamana dɔw bɛ yen ni anw sera terroriste la olu bɛ siran olu ka jamanaden minnu b'a la u kana segin ka to olu ka jamana kan n'u seginna ka to u ka jamana kan o kana olu fana déstabiliser donc anw ka se terroriste la k'u gɛn u ka yɛrɛkɛ o t'o jamana ninnu fana arranger i m'a faamu donc an bɛ ka kɛlɛba de don i m'a faamu et puis a kɛlɛ a bɛ gan kosɛbɛ quoi mais alhamdulilayi comment dire la moyen b'an bolo mɔgɔ b'an bolo minɛn b'an bolo détermination b'an na an sɛmɛyɔrɔ fana ka ɲi pour que se ka kɛlɛ kɛ ka sebagaya sɔrɔ quoi i m'a faamu donc o de bɛ ka Faransi ninnu tɔɔrɔ parce que hali Lecor ka audition kɔnɔna na tagalen ɲɛfɛ a bɛ tila ka fɔ ka fara a kan ko a kɛlen k'a fɔ ko dɔgɔkun nataw ni ou bien kalo nataw la ko Mali bɛna tila fila ye parce que ko Mali ye olu bila ko ka Russie ta i m'a faamu wa est-ce que bɛ ka ye donc o b'a yira k'a fɔ fana ko an y'an sɛmɛ yɔrɔ minnu fana na o fana kɛlɛ b'a la i m'a faamu wa mais Dieu faisant les choses comme Ala bɛ se a ka ko la Russie ka girin ni Faransi ye i m'a faamu ka taga sira bɛɛ fɛ n delila k'o fɔ mɔgɔ ye n ko satanden kunkolo kelen dɔrɔn bɛ se ka Faransi ko ban miniti 8 kɔnɔna na o ye Faransi ko bannen donc Russie ka girin ni Faransi ye Europe bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Russie kelen ka girin n'a bɛɛ ye quoi donc o fana degun b'u kan i m'a faamu wa donc nin bɛɛ kɛlɛ de donnen don ɲɔgɔn na sisan o de la MINUSMA de ye n hakili bɛ Ben le cerveau ka kuma dɔ la ko arrêtons la MINUSMA avant que la MINUSMA n'arrête le Mali est-ce que bɛ ka ye parce que a don a bɛ kuma in fɔ waati min na a y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ labɛn fɛn fɛn na pour que ka terroristes dɛmɛ ka rebelles dɛmɛ bɔ kɛra bɛɛ kalan i m'a faamu wa donc c'est comme si MINUSMA bi yɔrɔ min na sisan nɔ MINUSMA ye processus min daminɛ retrait in o processus de jɔcogo ɲinitɔla don sisan i m'a faamu wa donc o processus in pour que ka se k'a jɔ sisan donc il faut que ka désordre kɔni créer fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa o b'an bila an bɛ Antonio Guterres ka question poser ko bɛ ka taa bolo min kan ko vraiment ko ma da la n'olu bɛna se ko ka ta ka bɔ Mali la ka bɛn ni délai fɔlen ye yala i bɛ mun y'a ka nin kuma in kɔnɔ d'accord m'a ka kuma la clé n ye a ka note min ye a ko olu bɛ fɛ ka taa comment dire la ko k'u bɛ fɛ ka taa délai kofɔlen kɔnɔna la mais ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ ni a ma jɔ ko a bɛ sɔn ka fiɲɛ don u ka tagali délai la i m'a faamu mais a ye min fɔ kuma in kɔnɔna na min ye hypocrisie yɛrɛ ye min b'a o la i b'a ye k'a fɔ ko u ŋaniya jɛlen tɛ o ye jumɛn o ye ale yɛrɛ de ye résolution ye ka hakili jigin kɛ résolution na
résolution 2690 note in ye hakili jigin ka o résolution et o résolution ko de ko MINUSMA ka sigiro nun ka di Mali autorité de ma donc ni mɔgɔ min wula ka fɔ k'i bɛ t'o bali normalement note kun kan ka o tigiw de menacer alors que mɔgɔ minnu bɛ k'a kɛ Guterres b'olu dɔn Nations Unies b'olu dɔn mais olu menacelen tɛ note fan si fɛ k'a fɔ olu ma a y'a dabila o tɛ note fan si fɛ et puis fo note kɔnɔ u bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ Mali de jalaki parce que k'olu ka mɔgɔ dɔ minɛn dɔ tɛ ka se ka bɔ Gao ka taga Tesalit ou bien fan nɔfɛ mais mɔgɔ min bɛ ka taga marifa ci sira fɛ k'u tɛ taga a ma sɔn k'a da maga olu la donc o la i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka marifa ci terroriste minnu bɛ ka marifa ci mɔgɔ b'olu kɔfɛ min ka girin ni Guterres ye i m'a faamu mɔgɔ b'u kɔfɛ min ka girin Guterres kelen fila o b'a yira fana k'a fɔ MINUSMA bɛ sababu ɲini na sababu min b'a to a bɛ to yan et n'a tora yen nɔ fana pour que Faransi ye Mali tilali min fɔ dɔgɔkun nata ni kalo nata la pour que u bɛ se k'o baara kɛ i m'a fɔ non u bɛ échoué tɛ dɛ k'a fɔ u bɛ échoué tɛ dɛ a fanga t'u la quoi en réalité a fanga t'u la ni an fana jɔlen tora parce que ça aussi c'est n bɛ o yɔrɔ fɔ ka n sinsin o yɔrɔ kan kosɛbɛ kɛlɛ la excès de confiance ma ye i m'a faamu kɛlɛ la ni dar'i yɛrɛ la kojugu i bɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ taga ka i dɛmɛbaga dɔw to i m'a faamu ou bien kɛlɛ la ni dar'i yɛrɛ la i dɛmɛ ni baara dɔ i bɛ sɔn k'a fɔ k'i b'i pan kunna n'i pan kunna n'i sera ɲɛfɛ i b'a fiɲɛ i m'a faamu parce que hakili bi kɛlɛ caman na kɛlɛ minnu na n'a tigiw y'a perdu ka u to u ni sebaga ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ tile damadɔni kan mais u ka excès de confiance y'a to u y'u jɔ u kun kan ka fɛn dɔw kɛ u m'a kɛ a kɛra sababu ye jugu sera ka temps sɔrɔ k'a labɛn ka tila ka segin n'u kama tuguni quoi i ma faamu parce que an filɛ nin yɔrɔ min na sisan kɛlɛ in ye so fila don finitigilakaw ka kɛlɛ o ye so kelen ye jamanadenw fana ka kɛlɛ o ye so filanan ye a fila de bɛ taga ni ɲɔgɔn ye i ma faamu fo jamanadenw ka kɛlɛ ka fara finitigilakaw ka kɛlɛ ka na o la fɛn min ye opinion ye kɛlɛ an bɛ opinion nationale ni opinion internationale an b'o bataille k'o gagner maintenant n'an y'o bataille gagner finitigilakaw ka sebaaya terrain ka fiɲɛti don a la jɔcogo ti k'a la i ma faamu mais opinion nationale ni opinion internationale kɛlɛ société civile fɛ ni o kɛlɛ ma fara a kan an bɛ taga se yɔrɔ dɔ la nkalon bɛ caya kojugu i ma faamu ni nkalon cayara kojugu c'est comme si n'i ye kɛlɛ to finitigilakaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i ma faamu donc nkalon bɛ caya la kojugu donc nkalon minnu bɛ caya la ani janfa minnu don a kɔnɔna la anw civil bɛ na wulikajɔ min kɛ yan o de bɛ ka sababu ye ka diɲɛ siran o de bɛ ka sababu ye ka jugu caman siran ka u lasegin u kɔfɛ quoi i ma faamu par exemple MINUSMA filɛ nin ye nin fɛn min na sisan nɔ n'an ma manifestation ni mobilisation daminɛ MINUSMA contre la Bamakɔ yan sisan MINUSMA k'a dɔn k'a fɔ ko an ye ko ɲɛ an ye ko in faamu minnu bɛ MINUSMA kɔfɛ olu k'a dɔn k'a fɔ ko n'u ma nin yɛrɛ tɔgɔ dɔn n'u m'u tɔgɔ dɔn na quoi olu yɛrɛ bɛna kungo wɛrɛ sɔrɔ la min tɛ kelen ye minnu ko k'u bɛna an ka jamana tila dɔgɔkun nata ni kalo nata la n'an ma wulikajɔ dɔ daminɛ sisan olu k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ tila yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ olu ka jamana tɛ yen bilen i ma faamu wa donc o la mɔgɔ caman bɛ to yɔrɔ jan fɛ olu bɛna ye k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ Mali la jamana dɔ de bɛ fɛ ka Mali tila i m'a faamu wa parce que en réalité ni kɛlɛ bɛ sen na opinion internationale ti autorité ka kuma lamɛn kosɛbɛ parce que u b'a fɔ k'olu ye autorité ye quoi mais jamanadenw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ opinion internationale b'o capter direct i m'a faamu jamanadenw ka kunkilenna fan n'u ka laɲini opinion b'o international b'o capter direct mais ni jamana ɲɛmɔgɔw de y'a fɔ u bɛ fɛn dɔ ɲini ka da olu la quoi i m'a faamu u bɛ fɛ ka to place dɔrɔn de la u bɛ fɛ ka nin dɔrɔn de kɛ u bɛ fɛ ka nin kɛ u bɛ fɛ ka nin kɛ quoi mais une fois que jamana par exemple hali MINUSMA ko kɛlɛ daminɛ i b'a jateminɛ Diop ye discours kɛ Nations Unies kɔnɔ don min na k'a fɔ ko MINUSMA ka taa sans délai Diop ye opinion nationale ka hakilila fara kan ko hali maliyɛnw yɛrɛ t'u fɛ bilen conseil de sécurité ou bien diɲɛ kun tɛ se ka da o kuma in na n'u kun b'an ɲɛ manifestation na quoi voilà i m'a faamu donc n'u y'a ye manifestation na i m'a faamu donc n'u y'a ye manifestation na i m'a faamu donc ni ɲɛmɔgɔ ye kuma fɛn fɛn ko ka da o kan o bɛ taa mais n'u m'a a senti ɲɛmɔgɔ bɛ ka min fɔ n'u m'a senti jamanadenw na dɔrɔn i m'a faamu u b'a fɔ non ninnu bɛ sigiyɔrɔ ɲini ni fɛnw ɲini o la c'est très important d'ailleurs an bɛ baara la peut-être don n'a nataw la an bɛna wele mobilisation ba bɛ ka labɛn MINUSMA ko in na ni processus de retrait ko in na tile kelen kana fara 31 décembre kan d'ailleurs yɛrɛ ni MINUSMA bɛ min na n'a y'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni an yɛrɛ bɛ taa MINUSMA ta siɲɛ kelen an tɛ mɔgɔw kɔnɔ dɛ
Ante délai kɔnɔ. Non non, anti délai kɔnɔ. Anti yɔrɔ wɛrɛ kɔni dɔn minnu ka surun an na kɔni an yɛrɛ bɛ to olu sokɔnɔ an yɛrɛ b'u dɛmɛ ka minɛnw labɔ quoi. Voilà parce que n'a ti ɲɛ k'a fɔ ko olu taatɔla bɛ u sigiyɔrɔ di jugu ma k'an sigilen to yan an yɛrɛ bɛ taa minɛ fɔlɔ yanni jugu ka taa minɛ quoi. Yanni an ka sɔrɔsiw ka labɛn ka na se yen nɔ quoi. Donc o baaraw bɛ sen na ni Ala sɔnna tile filɛ na o welewelekan min bɛna da mɔgɔw k'u labɛn. D'accord, Drissa o b'an bila ka don an ka sujet ba filanan kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔnaw la an y'an ka ministre dɔw ye Irilsilakaw fɛ yen nɔ délégation in a ka ca dɔɔni mais an balila k'a ye an ka jabaranin sanfɛ ko don n'a nataw la ko centrale nucléaire naani ko o donna Mali garijɛgɛ la k'o bɛna jɔ an fɛ fo ka taga bila fɛn caman na maliyɛnw kɔni dabaliya bannen don a ko la a nisɔndiya fanga bonyana trop i bɛ se ka mun de fɔ nin ko in na. N'an sigi ka ɲɛ. N'an sigi ka ɲɛ fɔ oui parce que n ye énergumène dɔ ka sɛbɛnni ye. Mɔgɔ min b'a fɔ ko a b'a yɛrɛ wele intellectuel et puis a b'a yɛrɛ wele professeur ko ale de bɛ k'an ka surtout ko ale de bɛ k'an ka étudiant kalan kalanso dɔ la n y'a ka sɛbɛnni dɔ ye et ça m'a donné a ye miiri janya jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ ɲini joona ni mɔgɔ sugu kana n'an ka étudiant kalan i m'a faamu wa parce que ni mɔgɔ tɛ ko dɔn hein n'i y'o bila ko ka mɔgɔw dege kodɔn na a bɛ kɛ tiɲɛni de ye dɛ i m'a faamu wa jamana min kuran bɛ tigɛ su ani tile i tɛ se ka jamana kelen fɔ bi ko kuran ye 24 heures sur 24 ye ou bien ko o kuran yɛrɛ hali 12 heures sur 24 ye ko pétrole ni essence de b'o olu ka kuran marché a tɛ diɲɛ kɔnɔ. Wa i tɛ se k'i to pétrole kan jamais k'i bɛ se ka Mali kuranko ɲɛnabɔ a tɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a dɔn c'est impossible e bɛ se ka kuran di Mali ma ni groupe ye cogo di o bɛ se ka kɛ yan a tɛ se ka kɛ o de la kuran bɛ tigɛ waati bɛɛ parce que n'i k'i bɛ kuran di Mali ma ni groupe ye e bɛna carburant de k'a la i m'a faamu wa donc e bɛna na carburant min k'a la an tɛ pétrole bɔ e bɛna taa san yɔrɔ dɔ de la ni sira tigɛra kun a bɛ kɛ cogo di ou bien n'i ma wari sɔrɔ ka taa san a bɛ kɛ cogo di an dun b'a ye k'a fɔ ko sira caman tigɛlen don an ɲɛ bi a bɛ kɛ cogo di ko kurantigɛ tɛ diyagoya pour que k'an b'o kurantigɛ kɔnɔ a fɔra ko centrale dɔ bɛna jɔ centrale min bɛ kɛ sababu ye an tɛna taa pétrole san ka essence san ou bien ka fuel san ou bien ka gasoil san k'a kɛ moteur kɔnɔ bilen olu ka taa ban ou bien olu taatɔ la olu machine ka bloqué ko centrale bɛna jɔ sisan centrale min bɛ kɛ sababu ye an bɛ fa kuranko la f'an bɛ se k'a feere jamana wɛrɛ ma e ka wuli k'a fɔ k'e b'o critiquer ko irisigi b'o la dɛ a don ta a bɔra tan ale yɛrɛ bɛ jamana minnu ka ci la ko o centrale kelen de b'o jamana ninnu fɛ faransi kelen y'a fɔ k'a bɛna ka centrale datugu u wulila ka dɛmɛ ni balaw fɔ mais kɔsɔn na u ka président ko k'u ma deli ka kɔlankolon kɛ ko k'a bɔ k'a bɛn'u dayɛlɛ occidentaux yɛrɛ Europe o Asie o Amérique o u bɛɛ ka kuranko baselen don fɛn fila de kan sisan énergie nucléaire ani énergie éolienne éolienne tɛ marché fan bɛɛ fɛ u bɛɛ b'o centrale nucléaire kelen de kan ye Tchernobyl kɔfɛ ko k'u bɛna a datugu mais u ma se k'a a tɛ se ka kɛ quoi a tɛ se ka datugu parce que fɛn min don i bɛ se ka siran ko kɔlɔlɔ b'a la mais i tɛ se ka taa k'a to i m'a faamu wa a b'olu fɛ bi jamana ti Europe min ka kuran kɛlen don k'a labɔ a tɛ yɔrɔ min na o de bɛ yen donc n'a fɔra ko bɛna na anw fɛ yen ko an ka kuranko bɛna na basigi ni kuranko basigira an bɛ se ka na usine ɲɛnamaw bɛ se ka jɔ anw fɛ yen parce que pour que ka usine ɲɛnama sɔrɔ fo kuran ka sɔrɔ kuran min bɛ yen nɔ ni a qui est stable i m'a faamu wa a kuran kana kɛ zanni kelen kelen n'a fɔra ko usine mago bɛ kuran hakɛ min na an ka moteur tɛ se ko kuran hakɛ d'a ma fo usine ka obligé ka taa groupe de san no bon ni usine obligé sa ka taga groupe san usine yɛrɛ bɛ carburant min utiliser pour ka se ka courant sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ni usine kan ka production kɛ ka feereli kɛ 100 a bɛ obligé ka production kɛ k'a feere 300 donc an bɛ se yɔrɔ dɔ la usine bɛ yan o a ti yan o an tɛna nafa dɔn a la i b'a sɔrɔ usine minnu bɛ kɔfɛ produit minnu bɛ bɔ yen
ka bɔ usine na ka na Mali la i b'a sɔrɔ kɔfɛ produit da ka di ka tɛmɛ hali min dilan yan kan parce que min dilan yan nɔ courant min kɛ sababu ye a coût de production bɛ élevé ni coût de production élevera jago de prix de vente bɛ élevé donc o la usine b'an fɛ yan nɔ nafa yɛrɛ tɛna k'a la tuguni fo n'a kɛra an ka soparla ye ni an ye nin énergie sɔrɔ sisan o bɛ kɛ sababu ye k'o jɔ i m'a faamu Mali dugu bɛɛ bɛ courant sɔrɔ non courant-tigɛ bɛ jɔ i m'a faamu n'an sera ka nin sɔrɔ courant-tigɛ bɛ jɔ courant-tigɛ jɔli dɔrɔn fana tɛ mɔgɔ bɛ courant hakɛ min na ka baara kɛ n'a ye mɔgɔw b'o fana sɔrɔ et puis courant fana gɛlɛyali prix gɛlɛyali dɔ bɛ b'o fana la parce que courant sɔrɔli coût de production bɛ dɔgɔya i m'a faamu parce que gaz ni groupe an bɛ ka taa wari dɔ de la ka courant produit n'o ye i m'a faamu donc n'a nana énergie comment dire nucléaire la sisan nɔ an bɛna bɔ pétrole ko ninnu fɛn ninnu na parce que pétrole ɲinini ka na ni a ye o sira ka jan a wari ka ca i m'a faamu nucléaire ninnu bɛ baara kɛ ni uranium min ye o b'anw yɛrɛ fɛ yan ka ban Mali la o b'anw yɛrɛ fɛ yan a bɛ Mali la a bɛ Niger i m'a faamu donc c'est comme si a bɛ baara kɛ ni minɛn min ye o fana bɛ anw fɛ yan i m'a faamu bon n'o o kuma fɔra ni ŋaniya ka ɲi i bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin teliya Ala nin teliya i m'a faamu ni kɔlɔlɔ min bɛ se ka k'a la an ka fɛɛrɛ kɛ an k'o kɔlɔlɔ kunbɛn mais ka wuli ko mun na k'o de fɔra et puis o mɔgɔ kelen bɛ tila ka taa diɲɛ don o don i bɛ photo ta la k'a bila i ka page kan ko courant tigɛra ko fɛɛrɛ min bɛna kɛ ka courant tigɛ jɔ i bɛ tila ka wuli tuguni ka dunun ni baara ta fana ko mun na k'o fɔra mais est-ce que a ma jateminɛ k'a tɛ se ka kɛ de ayi a ma jateminɛ a ma fɔ k'a tɛ se ka kɛ koyi ko kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ bon e ko kɔlɔlɔ b'a la e yɛrɛ de ko e ko courant bɛ ka tigɛ k'o tɛ bɛn min sababu min bɛ ka na pour que courant kana tigɛ i tila ka wuli ka t'i jɔ ko kɔlɔlɔ b'o fana la e dun wɔsiji tɛ ka courant na kɔlɔlɔ b'a la m'o fɔ kɔlɔlɔ min b'a la ko k'an tɛ se k'a minɛ ka ɲɛ quoi donc ko n'a ma se ka minɛ ka ɲɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ko a bɛ se ka kɛ par exemple centrale nucléaire ninnu sisan nɔ a bɛ se ka kɛ explosion ou bien fɛn n'o kɛra radioactivité minnu b'a la i m'a fɔ donc i lamɛn e ka nin ŋaniya juguya la anw ma fɛn min sɔrɔ fɔlɔ e miiri b'o exploser la non nin ye sitanɛ expérience ye quoi fɛn min ma na fɔlɔ yɛrɛ e hakili b'o exposer la ne ko énergie kelen min filɛ fili minnu dalen filɛ ka taga dugu ni ɲɔgɔn cɛ tasuma tɛ se ka wuli a la o tɛ na ni tiɲɛni ye est ce que an y'an sigi fɔlɔ de an bɛ énergie an bɛ fili don waati min na an y'an ban ma parce que ko tasuma bɛ se ka don a la an b'an janto a la de fɔlɔ c'est à dire diɲɛ ko o ko a fɔra ko nin fɛn ɲuman in bɛ na d'i ma o fɛn tɛ diɲɛ na ko fɛn min bɛ yen nɔ ko kɔlɔlɔ dɔ t'a la o fɛn ɲuman min bɛna d'i ma i bɛ dugawu de k'a tigi ye ou bien i b'a minɛ cogo ɲuman de fɔ wa ou bien depuis o ma na fɔlɔ de e bɛ ka taga tiɲɛni de souhaiter ni o ye quoi ne ŋaniya juguya dɛ hein donc c'est comme si ne ko Jawo ye i ka filmeli kɛcogo man ɲi i ka image man ɲi i taara iPhone san k'i bɛna na filmeli kɛ n'a ye n ko Jawo ye tiɲɛnikɛla yɛrɛ de ye iPhone wari ka ca o tuma ne bɛ mun nɔfɛ n bɛ image ɲuman de nɔfɛ wa i bɛ Jawo de nɔfɛ ko o wari bɛ se ka don donc c'est comme si bamananw b'a fɔ bamanankan na ko mɔgɔ i bɛɛ ko bɛ mɔgɔ min ye quoi i fitinin t'o fa quoi n'i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na ale bɛ fɛn sɔrɔ o la et puis dɔw bɛ yen olu degelen don ka baara kɛ waati minnu na Mali kɔnɔ na waati ninnu sɛbɛ tun tɛ yen m'a faamu sɛbɛ tun tɛ yen dunni dɔrɔn de tun bɛ yen donc n'u ye mɔgɔ ka ko o ko kɛ u b'a bɛɛ bila ka taga o fanfɛla in de fɛ quoi i m'a faamu sinon vraiment an ka ŋaniya ɲɛ dɔɔnin quoi i yɛrɛ ka jamana et puis ne tɛ mɔgɔw de dɔn diɲɛlatigɛ la e ka taga baro kɛ énergie baarakɛlaw fɛ bani u b'a f'i ye ko hey kurantigɛ bancogo t'a la Mali la tant que n'an bɛ énergie thermique kan bancogo t'a la ni sanima kumana ko ko la bɛ tila ka wuli k'i pange jɔ fana la a kɛra cogo di e ye mɔgɔ sugu ye n t'a dɔn e ye extraterrestre de wa ou bien voilà donc vraiment c'est quelque chose qui est bien i m'a faamu et puis an bɛ dugawu kɛ quoi Ala ka a condition bɛ réunir quoi i m'a faamu parce que centrale fana tɛ jɔ tile kelen kɔnɔna la quoi temps dɔ b'a la i m'a faamu a bɛ jɔ temps de fana kɔnɔna la pour que a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ quoi donc même ma da la hali ni san kelen n bɛ se ka je ne sais pas trop i m'a faamu donc a bɛ jɔ temps de fana kɔnɔna la mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ne yɛrɛ k'a mɛn k'a fɔ ko initiative sugu taara Mali la ko nin bɛna kɛ tan san 10 n'an seginna ka taa an kɔfɛ san 10 n'a initiative kun taara san 10 san kun t'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ courant feere mɔgɔ tɔw ma mais an m'o kɛ mɔgɔ minnu y'a kɛ
il voulait que tout le la gauche. Non, vraiment, c'est quelque chose de très bien. Voilà. Ok, Idrissa Memeta, on a émission avec Nigasa Kuntiarola. On a un mec à Foko, armée équipement pour le Fénésoro. Comme il y a une femme à Gabo, armée Kakola. Il y a des Dokalama, armes Kurakun, avec Taleke, avion et la Wa, plein de Wa, armes sous le Bon, actuellement, moi, je suis plutôt me concentrer plutôt ka ɲɛsin kɛlɛ min kana cogo min na k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye a bɛ se ka kunbɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye se min b'an ka mɔgɔw k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye mais kɛlɛkɛminɛnw ani kɛlɛ kɛcogo sur le terrain min fara t'o la kosɛbɛ parce que j'ai remarqué que an bɛ suit kojugu quoi i m'a faamu donc le fait que an bɛ suit kojugu arme minnu nana an b'a dɔn arme sugu minnu nana même nombre minnu nana n ye information dɔ sɔrɔ la mais n'i y'a fɔ ko nin arme sugu in de nana sisan nɔ quoi i m'a faamu o bɛ taga o arme sugu in kan ka kunbɛ cogo min na o t'o ɲini quoi parce que même DCA ninnu u taara o ɲini o de senfɛ parce que u sɔmina ka na k'a fɔ k'an ka mɔgɔ bɛ ka avion san donc DCA ninnu de fana bɛ se ka avion kɛlɛ donc u taara o ɲini donc minɛn kura minnu fana nana n'i nana olu tɔgɔ fɔ sisan ou bien k'a nombre fɔ Faransi bɛna taga ou bien Faransi dɛmɛbagaw bɛna taa olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u bɛ taa minɛnw d'u ma quoi donc o de la n tɛ minɛnw fɔ ensuite même kɛlɛ ninnu bɛ ka kɛ cogo min na sur le terrain n tɛ n da don a la k'a fɔ parce que kɛlɛ min kɛra ANEFIS ni ne ye n da don a la sisan k'o kɛlɛ kɛcogo fɔ sisan quoi i m'a faamu a bɛ kɛ sababu ye peut-être kɛlɛ minnu bɛ nalen kɔfɛ u bɛ to ka précaution ta pour que u kana na bin o jan kelen kɔnɔ donc o la kɛlɛ kɛcogo fana même n b'a fɔ bɛɛ mɔgɔw kan u cogo dɔn kosɛbɛ kɛlɛ kɛcogo fɔli la an ye kɛlɛ kɛ nin cogo la voilà mɔgɔw ani arme sugu minnu an ye arme sugu minnu utiliser sur le terrain an k'an cogo dɔn a la parce que sisan ni mɔgɔ ninnu bɛ fɛn lamɛn zen o y'an bɛ kuma minnu kɛ u b'an bɛɛ kelen kelenna dɔn quoi donc an bɛ fɛn fɛn fɔ ba o de la n tɛ na mais n kɔni bɛ min yɛrɛ assurance min d'i ma minɛnw nana i m'a faamu an ka minɛn fɛn fɛn tiɲɛna a bɛɛ remplacera par 10 i m'a faamu Poutine y'o layidu ta ko n'a ye fɛn kelen feere a ma ko n'a tiɲɛna k'a b'a falen 10 na. peut-être i bɔra ka kuma min fɔ sisan o de bɛ sɔrɔ ka kɛ n'an ka mɔgɔw yɛrɛ ma sɔn ka fɛn yira zen na. non o de la o y'a dili jɔ i m'a faamu o de la plutôt o y'a yirali jɔ quoi parce que à chaque fois k'an b'a yira ninnu b'a lajɛ u bɛ taa d'u ka minɛnw cɛ la a ye na nin minɛ nin bɛ se ka nin kunbɛ quoi donc an ka mɔgɔw y'a yirali jɔ donc o de la o fana bɛ fɛ k'an ka mɔgɔw pousser sisan i m'a faamu pour que minɛn min b'an bolo u k'a dɔnya quoi. Yeah, o la u to ka taa baga ka kɛlɛ dɔ tigɛ an ma yɔrɔ dɔ la mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 pour que k'a lajɛ an ka mɔgɔw bɛna na réponse kɛ ni arme sugu minnu ye quoi voilà donc o de la n tɛ na n da don fɛn ninnu na tuguni. kuma kuncɛ kuma na bɛɛ k'i labɛn wulikajɔ dɔ bɛna bolo da ala a ti mɛn kosɛbɛ i m'a faamu ka tila k'a ɲini sariya tigilamɔgɔw fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an filɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen min na sisan ne b'i bolo ne ye soldat de et un soldat n'i bɛ terrain kan i mago bɛ i ka troupe ladenw na quoi i m'a faamu i tɛ taga ɲini kojugu k'a dɔn yan'u ka na kan kɔnɔ u ye mun kɛ yan'u ka na kan kɔnɔ u ye mun dun ou bien yan'u ka na kan kɔnɔ u ye mun fɔ mais l'essentiel est que u ka n'u jɔ i kɛrɛfɛ a ka tiri kɛ ennemi kan quoi et an ye sɔrɔlasiw de sɔrɔ an bɛ ka tiri kɛ ennemi kan o de la an ka sɔrɔla 2 min bɛ yen n'o ye Ben ni Sidiki ne b'a dɔn nin waati in an mago b'u la. wallahi ne b'a dɔn an mago b'u la an mago b'u la quoi MINUSMA dɔrɔn tɛ dɛ kɛlɛ min bɛna daminɛ sisan quoi i m'a faamu an mago b'u la wallahi i m'a faamu donc vraiment sariyatigiw k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ o de la ne y'a fɔ même don dɔ la ni karisa hakɛ to dɛ an ye baro min kɛ n bɛna fɔ o de la n y'a fɔ a tigi ye n tɛ n'a tɔgɔ fɔ n ko sariya ko k'u ka ɲangili kɛ i m'a faamu mais sariya yɛrɛ fɛn bɛɛ prévoir hali i ɲangilikɛtɔ la k'i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ɲangi mais hali a ɲangili kɔnɔna la a bɛ se ka faso baara kɛ a fɛ quoi i m'a faamu mais y'a ɲangi quoi n t'a fɔ ko sariya kana appliquer mais sariya bɛ se ka appliquer de telle sorte que jamana bɛ se k'a ka sɔrɔla sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye quoi i m'a faamu donc olu bɛɛ bɛ yen parce que sariya ye fɛn caman fɔ sursis bɛ yen a ka ca quoi fɛn sursis bɛ yen contrôle judiciaire bɛ yen a ka ca i m'a faamu vraiment an mago b'an ka kɛlɛkɛdenw na an bɛ fɛ an b'u deli u la quoi surtout an filɛ nin waati min na terrain kan an mago b'an ka kɛlɛkɛdenw na wallahi i m'a faamu quel qu'en soit ce qui s'est passé an mago b'an ka kɛlɛkɛdenw na nin waati in na sur le terrain et fɛn minnu bɛ ka nalen an b'u jɔyɔrɔ dɔn a la sur le plan national et même sur le plan sous-régional et n bɛ kuma ban ni min ye Jawoyi kɛlɛ caman bɛ sen na tile filɛ na
a bɛɛ faransi service secret mɔgɔ ka baara ye mɔgɔ caman bɛ ka lagosi tile filɛ na a bɛɛ faransi service secret ka baara ye quoi parce que faransi service secret ye action minnu daminɛ c'est comme si so bɛ nguloma de bolo quoi i m'a faamu n'i ma se ka sokɔnɔmɔgɔw sɔrɔ ka fɛn k'u la n'i sera ka so ngulɔmaw kari kelen kelen so bɛ bin quoi i m'a faamu donc transition pilier fɛn fɛn bɛ yen faransi service secret bɛ ka baara kɛ pour que k'a bɛɛ kari kelen kelen u b'a dɔn ko soutien solide fɛn fɛn bɛ transition na u bɛ ka baara kɛ k'a bɛɛ kari kelen kelen a programme lo n'u tilala yɛrɛ wolo la tɔn tɔw bɛ yen nɔ u kan ka taa se tɔn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma u kan ka minnu bɛɛ ci kelen kelen a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ji bɔ jɛgɛ kɔrɔ pour que k'a fanga ban quoi i m'a faamu donc n'i m'a faamu e bɛ se k'a bila fan wɛrɛ fɛ mais a bila faransi service secret mɔgɔw dɔrɔn de ka baara la olu dɔrɔn de bɛ ka kɛ i m'a faamu ni an filɛ o yɔrɔ nin na dɔrɔn an bɛ kɛlɛ bɛɛ tiɲɛ autorité nɔ tɛ dɛ c'est le service secret français olu de bɛ baara la i m'a faamu parce que u y'a faamu k'a fɔ ko olu tɛ se an na i m'a faamu donc le fait que u tɛ se an na sisan nɔ quoi u k'an yɛrɛ dama su ka bila ɲɔgɔn na quoi an yɛrɛ dama tɛ dɛsɛ ɲɔgɔn na mais olu tɛ se anw na quoi donc pour que k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na fo k'u ka fɛn dɔ de kɛ min b'anw siga ɲɔgɔn na i m'a faamu min b'anw siga ɲɔgɔn na min b'anw ban ɲɔgɔn ye min b'anw tigɛ ɲɔgɔn na i m'a faamu mɔgɔ minnu don service min b'u bolo min ɲɛsinnen don kɔnɔna ma o bɛ yen extérieur bɛ yen i m'a faamu donc u bɛ baara kɛ de telle sorte que u bɛ se ka u sago sɔrɔ cogo min na quoi donc o baara de bɛ sen na n'i m'a faamu dɔrɔn y'a jɛ n'i m'o faamu dɔrɔn y'a jɛ karisa de nin fɔ non jɔn de y'a f'i ye k'a y'a fɔ karisa de nin kɛ jɔn de y'a f'i ye k'a y'a kɛ faut réfléchir à ça karisa yɛrɛ bɛ ka jɔn de déranger faut réfléchir à ça i m'a faamu parce que an bɛ progrès fɛn fɛn kɛ bi ça n'arrange pas a tɛ impérialisme arranger i m'a faamu o de la waati dɔ bɛ kɛ n bɛna fɛn kelen f'i ye n'i ye faransi ye k'a da den waati o waati k'u masumalen don an tɔgɔla kuma man ca u da c'est que ils travaillent à ce que an yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na donc o la u ka objectif ye min ye u b'a atteint u da dennen waati min na u baara ka jugu ka tɛmɛ u ka kuma waati min kan quoi i m'a faamu parce que n'u da dennen c'est que u bɛ fɛɛrɛ labɛn na quoi maintenant n'u yɛrɛ dara la waati min na k'u ka fɛɛrɛw ɲɛna u sɔrɔ ka kuma daminɛ quoi donc fɛn fɛn bɛ senna maliyɛnw faransi service secret de bɛ k'a baara kɛ ce n'est pas les autorités ce n'est pas la société civile i m'a faamu parce que s'ils arrivent ka se ka duti confiance bɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ c'est fini donc mɔgɔ kana ɲinɛ nin yɔrɔnin kɔ jamais et service min don u ka service secret ils ont carte blanche i m'a faamu c'est-à-dire a ka d'u ye cogo min na quoi u b'a kɛ ten wari b'u bolo i m'a faamu communication b'u bolo diplomatie b'u bolo walasa ka se ka mɔgɔ bɛ yen nɔ min b'u ka sira la mun b'u ka sira kan mun b'u déranger k'o tigi écarter fɔlɔ u tun b'a kɛ ni fagali de ye quoi mais sisan u y'a ye k'a fɔ ko fagali o tɛ se k'a ɲɛ bilen quoi i ye toma faga toma ba kelen wulila et puis maintenant fana n'i ye mɔgɔ kelen faga diɲɛ bɛɛ bɛna ye k'a fɔ k'e de y'a faga o y'i ka ko bannen ye quoi donc u ye fagali bɔ a la sisan u bɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen leader fɛn fɛn bɛ yen ko i b'u déranger écarter u ye écarter cogo laban min sɔrɔ sa o ye k'o ɲɛmɔgɔ lanɔgɔ ye quoi i m'a faamu n'a tigi lanɔgɔra dɔrɔn jamanadenw bɛ b'a la ni jamanadenw banna il devient inefficace sur le terrain et olu b'u comment dire la olu b'u sago sɔrɔ quoi voilà mɔgɔ kan ka nin yɔrɔ ninnu bisi c'est des notions mɔgɔ kan ka notion minnu bɛ yen k'a bisi hali k'a kalan ekɔliso la quoi i m'a faamu kɛlɛ minnu bɛ sen na kɛlɛ minnu bɛ na sira minnu fɛ quoi donc an b'i fo kosɛbɛ ka filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Merci Idrissa Mameta an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ yɔrɔ kun sɔrɔ yan Musabugu 24 ale ni Kabala TV ka fɔ aw y'a kan bɛn diɲɛ na waati yɛrɛ wa salam.